أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Buakari biye jumae la horoma dondo biye jumae ala delili ani sali keli chama ni sarakati boli chama biyo donduma doyi sabula juma donya ala ke donye min zabatile do kateme do bela jileka do mi ni Allahu taala be meleke telmo nji anga la nyini anambi sarakati minu mbo ka ngoloshi ambi fe minu nyini ala bula kafo ala juna wasa akake Buakari mate ala deli foi la do kulo sa ko ala ta sariye ibi se ka ala deli million gelina ngo soro yani wulada ina che Buakari ni ma million soro iba soro moto do kungangi se kari wal mamulu do kungangi tangi ala bo ala abidu ino che duwa nyini ni Buakari siriki ka do ati bi abada ama nyini subhanahu wa ta'ala fe ala mi ni kelendo se masa ala mi nale de sago bi nyana na ya ja shuko ni dukse ja abidu ko lo wuli ka da Buakari na ya Allah ta'ala ja angele wo kele amara ka fe mi zama kafli ashi dolen da mbolo mashi ta couleur don o ye fiyen yi joni bi war sarala mashi joni bi lempo sarala ni bela jere daga na be subhanahu wa ta'ala bulu wa alay ne kamo de ma ala min be fa ala min bena fa ala min bi nya wuli ne kamo ala de ma ala min nye nyeda ala min ni sede bayi gundo na bi dugolo safa min masa min bo do ya Allah ta'ala ngamo ala de ma ala on nyi dili on ngani jamana min na to ay mali ala on nyi dili amali do nyi deli minum bi jamana ko ka minum bi jamana kono ala ika nga jamana kishi ka nga jamana tanga ala nga jamana kishi ala ika nga jamana tanga ala nga jamana bobulula ala ika kishi ka tanga nga jamana bobulula ala ma minu ni ma minu bi janvala ka nyesha nga jamana ma subhanahu wa ta'ala e ba donga temonga janva kunye minye adawlo do minga ma abita laba mina Allah ta'ala e ba don ala odela on be deli minya nga jamana akishili na tanga kadwa ani galo ni namara che kadwa ni mafalo che kadwa ni bingani kalo che ala okika ala kama ala oke Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaka sebo baraka kama sayyidina Ali sayyidina Badr Ali sayyidina Bakar sayyidina Usman baraka kama ake magani Madina baraka kama ake Kurishu baraka kama ala epmana Qur'ane de kono o Qur'ane mi na be kuma ka fa ake Qur'ane bangama ala ikanga jamana kishi ni jamana ngishi ika hera shuranga ala ni jamana ngishi ka hera shuranga gelate hera min gofe gelate hera min gofe ala kanga jamana de kanda mimbi malikono mimbi malikoka ala ika ni so nywana ika zo nywanye ala nga jamana nyemaw ika sira nyman dirula ika fiya tafa dirula iku hakili ja dabali ni fere mimbi se ka kesababu ye jamana ya bi noya jamana bi sumaya subhanahu wa ta'ala be de bulu ala ika kabako tiba Buakari mina ala ka kabako do fiye o te Qur'ane haida o vis-à-vis de Kirisa sai afoko mu Buakari ni ye nyeta ka laje e kan jena ndugani laje pigeon be cliff la deda sege be cliff la deda nga sege de bi balo pigeon na e sege te balo shi pigeon na sege be pigeon de takata da de ma bi balo ala ale ere ba du nga pigeon kacha ni sege we ala ka kabako doy sega bi balo ale la u bebe cliff la da nga mi nye pigeon halbe ale de kacha ka tembe sega ka ala e mi nyo guno don e ala mi nyo ke an de be deli Buakari ka do anga jiga duwo ke sabula mi nye sungolo ya amanja ble Buakari musaka wati sira musaka wati sira a musaka Allah ta'ala ka no ya na badu be ya rabbi mo ko akili to ala min nye usaz bare sungolo anaka kalande ubi sungolo nyana maya adamine ni deme ikado kanga ke kabini sisa ma wo ma ba fe ka deme ga bare sungolo ina ikado kabini sisa ibse ka bare wele wal ma radio so nyama so ka wele ikado ay ni bare ni kalando ma akera woriyo akera boisson yo akera nono yo ni ma bare soro telephone na imara jo so nyama so soro debatu wara wele aka kalande folo ini wallahi ba dama ai ga ko de masabati ningele ne dina de ndodu wallahi ba masha Allah iye million ngeli ndiwo iye wa kemedu iye suguro toni kele ndiwo abesewa wallahi ba dama foni nyana bore flata
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله امين اللهم أين أسأل قلال أفوا والأفياتا في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم صل على سيدنا لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحمد لله رب العالمين Bouagar Tiligi, Nebe Molo Karikado, Mbeboni 7 years, 7 Minukama, le républicain, Urudugu Jekwani, et Forobanyada, Keblenda Rabe, des journalistes gré, Ikado, Adoke Fakili Bakele de BD Darame, Mimi Wulika la Sedem Kola. Bouagar Sebania Bolgo, Chien Baoulovla, Kemenani, Chietan, Aninan, je t'apporte une précision. Non. Tu t'en tiens aux écrits des journaux. Merci. Donc, je reprends. Mbi boni 7 Minukama, le républicain. Urudugu Jekwani, Forobanyada, Maminu ni Maminu journaliste Zigi Singa, Ikongen Dadi, Ongami wani ya sebe o 7 o toade ko Majasa Kabaja Kiti. Majasa ko ako gouvernement kura, hakina kura, ma kura. Bouagar Siriki aku kadon minye jamana kunigi, Asimu Goita aye wele dake, ninga tabale goshi bengana, ani gouvernement nyema ni nyanje, no ye Ablaye Kwale. Karika do ay wakunungo minye ministry yelama ya kera akuni ko ta kulaje ibaye ka fo février kalo clétal flas en 2026 ni ministry yelama mi na kera wakati ki ka do hakilna kura ali finya kura ka sababu ke minye jamana kundigi yere yi aye wuli ka jo min da ka ke ma bse ka fo hakilna nyumando sabula min ni min welela ika don ay wa amolu ka bara ko man la me folo ako gouvernement ama yelema make mina ode akundama yi ma mungani shegin kunu ka koro fara wore makaka bokatiri ke kado yelema kera yoro chamana mimi se ka to bara abikeni fanga yi ako ni ya ta kalaje ma kura saba ikado aywa minye ministry saba yi ikado do fara la uluka ministry so kundama ka sabula ministry do ubora ministry ya yere la kata ke minye ba do ministry d'etat Bouagasile o koro de ye ikado ye jamana kundigi yere de ikado ye kafotigi ye ika ministre so obi faraka ako bonya no karama mindara ka keninye obi do fara olu ka ministre ya joro ana bonya ka Bouagasile ki ikado olu e joni ma saba ako ministre d'etat mini mingeraye journaliste Sadio Kamara o ni ya taka laje alebi kele de kuna jamana makarani ani jamana kishila abo de kuna alvuse ni sanu bobo ke ble minye jamana nafuluko ye ani soro kase ka boloda ale bo kuna ale fana kera ministre d'etat ako general Ismaïla Wage ala na ale be ministre sula ben ani klinya o kase ka ke jamana kono ale bo kuna afana e ka don ablala ni mina kono minye ministre d'etat akoni mi vleni Bouagasile ki kado e kana tigala koy ni ko bile bade sabula ministre so bonya damate jamana ko yere ikado joro ka boala ko sobe akoni malita ka laje minye sorasu ka koy o te ko deni jamana embulu madale do soro ikado o kase ka jede abokan be ni klenya ka fo ministre ngelengele na bele jere bi damata fena ako de la jamana kundige jofara u jokuna maka mi mse ka to halibi naka bi obi bara mina doka faraka ako no bore premier ministre ika don akun fale kundo kojugu sabula ika do akumbe bara chamanga ngake ako premier ministre ika do aka premier ministre ya temene ngofe ministère de l'administration territoriale décentralisation aboke akika do uyafo akini mbo lasa onana kalifa ika do ministre kurama au général de brigade Issa Ousmane Koulibaly Issa Ousmane Koulibaly Bouagasile ki kado sorasi do jalatigi do ale koni blala o ministre suina akunte dore ministre suin fanga min bala ani wulika jo min bolo dalilo kanya chama Bouagasile kele jamana shera kisawo ani jamana shera bolo tama ko nyuma min na manye ka fo voto fana kanga ke parti politique oluka ko abela jile bale de bolo no yi boy ministre so nani Bouagasile ki akiba ka fo yelema kerola yelema minu ngerola iba ka fo bulo faraw ni ministre de l'énergie et de l'eau courant ministre Bouagasile ki ka don Chemoko Traoré la haula ba Chemoko mvado e ba don e ba Allah Allah da ngam ñu sa
Bacɛmɔgɔ i y'a daminɛ Bacɛmɔgɔ ale bilala i k'a dɔn Bouakari Diané nɔ na kɛlɛ kun tiɲɛna Bouakari bolo Diané kɛlɛ tiɲɛna bolo a mɛnna kabi Bouakari Diané ye bolo bɔ Diallo kan na k'o taara retraite kɛlɛ tiɲɛna bolo a mɛnna a ko i k'a dɔn nin nomination in min ye wulikajɔ ye Bacɛmɔgɔ maa lakodɔnnen don jamana in kɔnɔ maa kolo gɛlɛnba Bouakari k'a ti foyi mina a ɲin na k'a b'a bila bama yɛrɛ dogo ye n'a ye fɛn fɛn minɛ ɲin na Bouakari k'a b'o kɛ ka taa Sɛbɛkɔrɔgun yalima a welekun de tɛ jamana kuranko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min wa don nataw la an na kumaw fana kan Bouakari a ko k'i bɔ yen kabini camancɛ fanga daminɛna min ye sɛnɛ minisiri ye kuma bɛɛ i k'a dɔn falenni bɛna a ma se ka dilan o Bouakari i k'a dɔn jamana angɛrɛ ko CMDT ko i k'a dɔn sɛnɛkɛminɛn ko Bouakari san o san i k'a dɔn gɛlɛya de bɛ don a la i b'a fɔ minisiri minnu bɛna u tɛ ko de faamu walima u bannen don k'a ɲɛdɔn ministre de l'agriculture professeur Ibrahima Samake Bouakari i k'a dɔn ale de taara takun min b'a la i b'a dɔn wa Bouakari k'a bɛ sɛnɛko ɲɛdɔn sabula kalankɛyɔrɔ min bɛ yan n'o bɛ sɛnɛ kofɔ IPR IFRA ale de kun y'o ɲɛmaa ye Bouakari n'i taara ka kɛ sɛnɛ yɛrɛ minisiri kurukara ye ayiwa an t'a fɛ k'angɛrɛ ko kuma mɛn nin kɔfɛ i y'a dɔn gɛlɛya man ka don a la dɛ n bɛ min kɔni fɔ a ye n bɛ min fɔ a ye n'a t'a fɛ gɛlɛya ka don a ka ko la a ka fɔlɔ ka fɛn min dilan i y'o dɔn wa angɛrɛ ko an bɛ hamina t'o ye wa sɛnɛkɛlaw ka angɛrɛ sɔrɔ a waati la a banna a k'u sɔrɔ f'u ka foro kɔnɔ kɔɔri ŋanamu bila fan dɔ fɛ u ka wotoro de ta k'a don o ma fɔ dɛ kɔɔri ŋanamu u ka dabila Bouakari a ko i k'a dɔn a bilala cɛ min nɔ na Daniel Simon Guelema Daniel Simon Guelema i k'a dɔn a ma kuma mɛn a tulo kun ka surun kojugu o de nana ni nin ye sabula wulikajɔ minnu kan ka kɛ ka kɔn Bouakari nin bɛɛ lajɛlen fɔra a ye nka i k'a dɔn u nana don a n'a hakili cɛ a ma ɲɛ n'o y'i bɔ yen Bouakari k'a dɔn a ko refondation de l'État chargé des relations avec les institutions Yaya Gologo ale bilala Bakari Traoré nɔ na Bouakari k'a dɔn o fana bɛ faamuya sabula min ye forobaca ni wulikajɔ ni jateminɛ ye Bouakari k'o kɛko ɲuman o de ɲininen bɛ a ko administration territoriale n y'a f'i ye n k'o dira général Issa Ousmane Kulubali ma a k'i janto a yɛrɛ la sabula ale ni politikimɔgɔw de bɛna baara kɛ sa politikimɔgɔw dun u ka namara n'u ka kalo o yɔrɔnin kelen Bouakari a ko nin damadɔ min kelen filɛ nin ye n'a y'i b'o la Bouakari yɛlɛma ba wɛrɛ ma kɛ n'o tɛ minisiri kɔrɔ minnu bɛ yen a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tora a jɔyɔrɔ la Mahamadu Kasoge ale bɛ kiiri kunna Dawudu Ali Mohamedine sécurité intérieure protection civile fɛn dun ma ɲɛ o cogo di carte biométrique ma ɲɛ hali bi carte d'identité ma ɲɛ a bɛ ɲɛɲini a la Asimu n'i ma to an ka tiɲɛ fana f'i ye aw ma ɲɛ o a bɛ ɲɛɲini a la ayiwa a bɛ ɲɛɲini a la hali bi n'o tɛ filikɛla minnu ka a ma ɲɛ année de naissance la a ma ɲɛ ale bolo dɛ an ye demande don ka don a ma ɲɛ jaabi ma bɔ a la hali bi a ma ɲɛ awɔ o bɛ fɔ dɛ Dawudu Ali Mohamedine i ka ko a ma ɲɛ a ma tile ayiwa ministre Ablaye Diop cɛja affaires étrangères an tɛ la ka jamana ni jamana ko ni falen bɛ kɛ a ka taa place la o ka to yen fo ka transition non ale kɔni Irène Nadir awɔ Amadou Sisawane éducation nationale o fana ka ɲi Bouakari o fana ka ɲi min ye Burama Kansa ye ministre de l'enseignement supérieur ani Amadou Keita ale bɛ min na colonel Asaba Diallo Touré n yɛrɛ buramuso k'o fana tora a nɔ na ani ministre tɔw bɛɛ Bouakari sɛbɛnnikɛla ko awɔ ministre 28 bɛn kɛr'o de kan nin bɛɛ lajɛlen minɛnen bɛ nin yɛlɛma minnu filɛ nin ye a ko i bɛ se k'a ye fana nin ɲɔgɔnna de kɛra ayiwa Nigérikaw fɛ yen min ye AEC jamanaw ye ministre d'État Bouakari k'a sigili bɛ dɔ fara makaama ni bonya de kan a ko i k'a dɔn a dabakun y'o ye nin kun ye sɛbɛn ye Majasa Kaba Jakite ale ka fasiri don sɛbɛnnikɛla ma min sɛbɛn ka fara a kan n'i kɛra ministre d'État ye i y'a dɔn ministre k'i to ministre simple ya la i tɛ se ka réunion interministérielle convoqué o mais n'i kɛra ministre d'État ye premier ministre ka taa se jamanakuntigi ma o bɛ ministre fara ɲɔgɔn kan cogo min na e yɛrɛ bɛ se k'o baara boloda ni ko bɛ jamana kun kan kankɛ i k'a dɔn Bɔbɔkɛ Sanu a jɔyɔrɔ bonyana koyi a ko de filɛ nin ye maa min t'a ka yɔrɔ ma bi tɔgɔ gansan ma d'u ma tɔgɔ gansan voilà Bɔbɔka caman na fɔ
ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ a ka bi bɔli la bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ waati wɛrɛ ni dakɔnɔfɛn taara gɔnɔwo la a taara ta sira la y'a ka sira ye ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le point asi de jape ni y'a ka fasiri ye asi ko min ye wuli ka jɔ ye halisa an b'an ka dugujukɔrɔ nafolo an b'o ma k'an ma nɔfɛ han bawo n'i y'a lajɛ e ko conseil des ministres tɛmɛlen n'o bɛnna février kalo tile 6 ma san 2025 enfin san 2026 n'i y'a lajɛ b'a ye k'a fɔ hakilina kura dɔ ta la o min ye société de patrimoine minier du Mali an k'a ma ko Sopamin SA ale kɔni sigila sen kan bawo hakilina minnu ni sɛbɛnfuraw ni sariya bolo minnu kan k'a matama o bɛ sinsin fɛn min kan i bɛ o dɔn wa loi numéro 2023 04 min n'o taara août kalo dɔ tile 29 san 2023 anw ka jamana dugujukɔrɔ nafolo a ka se ka kɛ nafa ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma i mana kɛ jamana seleke naani fa o fa fɛ wa min ye jamana ye a dugujukɔrɔ nafolo n'o ye sanu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a dɔn dugujukɔrɔ nafolo a ko a ka ca nka an bɛɛ bɛ min dɔn o de ye sanu ye sanu n'a bɔla a ka se ka kɛ lafiyada ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ fɛn fɛn kɔni bɛ yen k'e bɛ dugu ni jukɔrɔ jamana faso maliba kɔnɔna na n'i bɔla n'i kɔni feere la walima i kɛra nafolo ye i nafa a ka se ka yara ka se bɛɛ lajɛlen ma i mana ye fa o fa fɛ nka n'i ye Sopamin SA ka taabolo lajɛ a bɛna sinsin fɛn min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi société belebele minnu bɛ jamana kɔnɔna na yan kabi lawale olu kɔnɔna na i y'a dɔn jamana sen bɛ a la o n'a fɔ actionnariat sira fɛ wa n'i y'a lajɛ jamana ɲiyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na wa min ye nin hakilina in ye nin kɔni bɛna kɛ sabu ye anw yɛrɛ k'an ka jɔnforoni dilan an yɛrɛ ye nafolo min n'o bɛ sɔrɔ sanu sira fɛ walima dugujukɔrɔ nafolo wɛrɛ sɔrɔli o bɔli la dugukolo jukɔrɔ faso maliba kɔnɔna na yan o nafolo a ka se ka kɛ nafa y'an bɛɛ lajɛlen ma wa a bɛna ɲɛsin fɛn min ma o de ye sɛgɛsɛgɛli ye sɛgɛsɛgɛli min n'o bɛna tali kɛ ka ɲɛsin société ninnu ma baara ani bɛnkan ni minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ jɔsɛra sɛbɛn minnu bɛ faso maliba ni société ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a kɔnɔko b'a la ka lawaleya i n'a fɔ sariya kɛmɛ k'a kofɔ wa nin taabolo bɛɛ lajɛlen bɛna fɛsɛfɛsɛ Sopamin SA fɛ wa n'i y'a lajɛ fana min ye anw ka jamana ye jamana kɔni waati ni don nataw kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛ dugujukɔrɔ nafolo bɔni ka taa n'a ye ten o banna bawo kabi san 2023 société caman y'o faamu golo finman fara golo jɛman kan caman taara MCA nɛnɛ ni ka bɔ o kɛra sabu ye min ye maa caman ye e ko u ma siran jamana in fɛ ko ɲɛ wa minnu bɛ ɲɛmaya la bi n'o y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye u ko k'olu nakun tɛ tulo ye koyi jamana dugujukɔrɔ nafolo a tun bɛ bɔ ka kɛ mɔntɔla ye cogo min na o dabila la jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka tɔnɔ sɔrɔ anw ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ san nafolo min na a caman bɛ bɔ dugujukɔrɔ nafolo in na wa min ye jamana ka yiriwali fana ye Sopamin SA a sigi kun y'o ye nafolo min n'o bɛ sɔrɔ dugujukɔrɔ nafolo ninnu bɔli la o bɛɛ lajɛlen ka se gɛlɛya minnu bɛ anw da la kɛnɛyako sira kan ka taa se sɔrɔ yɛrɛ sira kan an ka wagande bɛ sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ cogo min na waasa an kana taa an tɛgɛ ja maa ye tugun diɲɛ ɲɛfɛ o kɔni o ye Sopamin SA o y'a ka taabolo a n'a ka wulikajɔ n'a ka kungilenna ye nin ko ye sɛbɛn sɛbɛnna salo ka bɔ le point kɔnɔ asi de jape a ka fasiri Bakasiriki i ma sanu ko fɔ wa Bakasiriki k'a dɔn sanu a faso a fa n'a ba de ye Dubaï ye sanu bɛ bɔ diɲɛ jamana o jamana na farajɛla fara tubabula kan a bɛ munumunu Dubaï i k'a dɔn cakɛdaba minnu n'olu wakili donnen don sanu na n ka sanu ye i k'a dɔn kɛsu finman kɔnɔ u b'a fofo n y'o ye Dubaï u b'a kɛ kɛsu finman de kɔnɔ kɛ saba dalen don a kan marifa b'u bolo u b'a fofo de i n'a fɔ wotoronin bɛ fofo yan cogo min o ye sanuko da ye ka taa n da min ye ayiwa an bagana mini i b'o kɔrɔ la an bagana o ye karoka de ye ko ala ni ce an bagana mini ala k'o bɛ diɲɛna koyi karoka de ye na an bagana mini Bakasiri ka taa n dɔw ka bureau kɔnɔ ka invité an ka tilefana gosi n ka sanu kuturuba ta k'a dan dɛgɛ kɔnɔ daba tun wɛrɛ nantumɛ ala ko bɛ koyi n'i ma taama maanifin nɔfɛ i tɛ maaw dɔn maaw tɛ kelen ye dɛ jamana in kɔnɔ a ye bɔ bani i dalen don maa min na dugu in kɔnɔ e n'a tigi ka bɔ ka taa jamana kɔfɛ ni maa don walima maa tɛ i b'a ye i bi jamana milliardaire bolitɔ ye min nɔfɛ bala denkɛ Bakasiriki bɛ bɔ ni sɛbɛn kuma bi kɔfɛ o kuma bi kɔfɛ ala kuma bi kɔfɛ i bɛ fɛ ka min fɔ a fɔ tiɲɛ n t'a fɔ sa an ka bɔ yan ayi a fɔ dɔw ma se ayiwa Bakari n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma sɛbɛnfura yɛrɛ e ko a tɔgɔ ma le sɔn o bɛ tunun na an ka taa
ala ja de kadi jelde ayi ni nyoro na ma jamu fo men ni ka do jamu te tulu da do ngol daba tungara nandume ala senu nandume fo sa nandume a dɔgɔnu de bi wara a yɛrɛ ma n'i jɔ an jɛ la n'i ye denmisɛnw ninnu boli t'a nɔfɛ ne ko maa tɛ kelen ye a bɛ kɛ le soft a boliko siɲɛ 770 ani siɲɛ 6 maa min y'a sɛbɛn min ye fasiri Isaka Tamura i y'a fɔ cogo min tiɲɛ do koyi anw ka jamana sanu a mari janɛ k'a bɔ dugukolo jukɔrɔ i b'a k'i ta ye ten ngalaki la Buakari o banna koyi sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye chinois kɛ cɛ 15 ye u minɛna i k'a dɔn u bɛ kasobonba kɔnɔ han olu tɛ ka ko faamu de wa o b'a faamu sa o ayiwa an ka taa chinois kɛ cɛ 15 Buakari k'i k'a dɔn muso 4 b'a la u y'u minɛ i k'a dɔn tarata tɛmɛnen min ye pôle national économique et financier min ye awa PNF Buakari k'i k'a dɔn u sɔminen kun d'u la a bi waati jan bɔ ninnu ka ŋanamu ni suɲɛni jamana in kɔnɔ a barika bonyana kosɛbɛ n'i y'a mɛn tubabukan na blanchiment de capitaux Buakari k'i ko a b'o de kɛ ne ko blanchiment de capitaux yɛrɛ ye mun ye blanchiment de capitaux a bɛ i n'a fɔ sisan n'i y'i ka nafolo ta ka taa don drogue la i y'a dɔn drogue a bɛ fɔ ko wari nɔgɔlen don i bɛ tila k'o munumunu k'o yɛlɛma cogoya wɛrɛ la ka t'o don fɛn wɛrɛ la ka na n'o ye o tɛ wari sɛnɛkolen ye sa o y'a kolen k'a jɛ wa o tɛ ko an fɛ yan bilen i ka ko banna ko nin chinois cɛ 15 u dama tɛ Buakari ninnu bɛ nin baara in de la u t'an bɛ so belebeleba den dɔ ta i k'a dɔn cité du Niger la Buakari u bɛ munumunu salo la o bɛ jɔn fɛ yen dɛ a tɛ kɛ maa si ka yɔrɔ ye cɛ in ma taa n'u ye kaso la de k'u ka bɔ a ka yɔrɔ la ayiwa Seydou Kane ka so belebele u ta b'u nɔrɔlen bɛ yen na u bɛɛ kiri la Seydou Kane bɛɛ kiri la u nɔfɛ a ka ca san joli n t'a dɔn ni u y'u minɛ o so de kɔnɔ wa so wɛrɛ don n t'a dɔn komi so belebelew fana ka cité du Niger Buakari yen don sɛbɛnnikɛla ko k'i k'a dɔn sɔmi kɛra an ka jamana sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ k'a fɔ ninnu bi don ka bɔ min na ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ ninnu ka ko a jɛn tɛ han Buakari u tɛ sɔn dunan foyi ka don dugulen k'a fɔ maliden bi don so in kɔnɔ wa a ye Buakari k'a bɛɛ dunan de ye wa a bɛɛ lajɛlen maa bilenman ye Buakari k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw u k'a don so minnu na u y'u bɛlɛn k'u bɛlɛn a bɛ don a kun caman bɔ ka sin ka bali ka taa cu so in kɔnɔ ten gadaw Buakari jaja u kɛlen bɛ ka min kɛ i y'o dɔn de ye u kɛlen bɛ ka casino clandestin dɔ de bila sen kan o casino in kɔnɔ wari de bɛ munumunu o kɔnɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ minfɛn tɛ dulɔjugu tɛ u bɛ to ka wari dasi a kɔnɔ dɔrɔn Buakari min kɔni ye sɔfu ye u k'olu bɔra kalama k'a fɔ i k'a dɔn tɛgɛ kɛr'u la min kɛ Buakari k'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu sɔrɔla ka don so kɔnɔ ni ka taa ayiwa jateminɛw kɛ ani sɛgɛsɛgɛli u taara bɔ warimugu min kan warijɛ min kan Buakari n'a a wari dafɔra ye i kunkolo bɛ wuli sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni i k'a dɔn u b'an ka jamana in kɔnɔ kolokala kow de la ni chinois ninnu kɔni maa si tɛ se k'a fɔ ko maa ɲuman don sabula min ye nin ko in ye yamaruya t'i bolo n'i ma ɲɛ i bɛ nin kɛ i bɛ yamaruya sɛbɛn de ɲini Buakari k'i k'a dɔn min kɔni ye je n'o ye ayiwa sobo ye Buakari k'i k'a dɔn je sugu bɛɛ kariti min ye type new machine électronique an bɛ minnu filɛ sinima kɛ multijoueur Buakari k'i k'a dɔn a bɛ wari sɔrɔ sari cogo min a bɛ wari kunu ten a b'a fɔnɔ cogo min a b'a kunu ten Buakari k'i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw laban taara kɔfuru fɔra kafiridenw de sɔrɔ min sɔsɔlen don wari damanda la Buakari i k'a dɔn i ɲininkali kɛ aw bɛ nin wari in bɔyɔrɔ jumɛn ye ɲininkali anw ka nin jamana in Mali kɔnɔ nin ɲɔgɔnna nafolo wulu banaba aw bolo kɔfuru fɔra kɔnɔ o kuma mun don Buakari k'a dɔn n'a ma ɲɛ min kɔ a ye na an ka taa sa an bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɛ taa ɲɛfɔ brigade spécialisée min ye a bɔ pôle national économique et financier Buakari k'a dɔn u y'a bɛɛ lajɛlen dɛrɛ so in yɛrɛ ka gogoro k'a da la maa ti don maa ti bɔ fo ka taa fɔ sɛgɛsɛgɛliw banna Buakari k'a dɔn nafolomuguba minnu bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka ayiwa gogoro k'a bɛɛ lajɛlen la kiiritigɛlaw de bɛna woloma sa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a donnama in kama u ye maa 50 de minɛ maa 50 minɛni kɛnɛ in kan sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw u y'u ɲininka Buakari k'a dɔn maa 15 ɛlɛ ni olu ka ko ka gɛlɛ bɛɛ ye u sina k'olu minɛ k'olu defeere fɔlɔ aw tɔ ala kan'a ci k'a fɔ a bɛ bɔ jamana in da fɛ sabula an mɔgɔw bɛ tila ka s'a ma sɛbɛnnikɛla ko n'i ko ta k'u lajɛ
min ko ne sɛgɛsɛgɛli o bi senna a ko ninnu ka nin ko min filɛ nin ye Boubacar n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ni nafolo in di bɔ yɔrɔ si an ka jamana kɔnɔ Boubacar ninnu kɔni n'a ma an kan dege an tɔ de fɛ koyi sabula u bɛ nin wari ba kulen in de ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Boubacar k'a dɔn wari in kɔni u b'a manamana bɔ de u b'a bɔ de dogo ni dugu la walima ka taa kɛ jekɛlaw i k'a dɔn ani kalakalako ye sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔn ni jateminɛ na sariya dun ye mun fɔ anw ka jamana kɔnɔ Boubacar k'a dɔn wari yɛrɛ in sɔrɔ cogo o ju yɛrɛ tɛ dɛ u bɛ se ka minɛ min na o ye jeu de hasard ye sabula an ka jamana kɔnɔ loi numéro 96 021 min kɛra février kalo tile 21 san 1996 décret min bɔra Mali kɔnɔ yɔrɔ min dɔnnen don k'a fɔ o ni jeu hasard ka kan Boubacar i k'a dɔn yɔrɔ kelen pewu ye olu de yamaruyalen don n'o ye Bamakɔ casino ye wa kalo o kalo u bɛ taa ɲɛfɔli kɛ nin kɛra tan i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ lajɛ k'u ka machine i k'a dɔn ani min bɛ kɛ ka se k'o ɲɛdɔn a ko nin ko minnu filɛ nin ni ninnu dogolen don k'a kɛ Boubacar k'a dɔn ninnu min ka anw fa magistrat kɔni u bi baara la sabula ko min dalen filɛ ɲɔgɔn kan Boubacar nin ko in bɛ taa wolo min na maa si den kelen t'a dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le sofu kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔgɔ tun kɛra le sofu an bɛ u fo ka fara min ye fasirilikɛla ye n'o ye Isaka Tamura ye nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le challenger nin y'a bɔli ko 1876 ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min y'an ka ɲama ye i y'a dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ sanuyalen bɛnsɛya o ka se ka k'an bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ n'an ka sinsinbere ye o ka d'an bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu belebele dɔ fana nana ko hami min n'o bɛ jamanaden kelen na bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔna na o de ye Badenya Group International ye a ɲɛma n'o y'a président directeur général ye Mohamed Doumbouya ka taa se directeur technique n'o ye Martin Ali Berté ye ninnu de kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ ka fɔ la sa a bɛ ɲini ka waati jan bɔ sɛbɛnfuraw u ye wulikajɔ kɛ o bawo nin n'a ɲɔgɔn ko hakilina ni société ani entreprise n'i ko i b'a sigi sen kan sariya bolo dɔw de bɛ yen fo i ka olu siraw ni ka o taama jamana ɲɛmaaw u kɛlen kɔ k'o sira ninnu taamali daminɛ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ administration taabolo kalama u tɛ girin a ko bɛɛ lajɛlen bɛ fɛsɛfɛsɛ dɔɔni k'a bɔ ɲɔgɔn da fɛ min ye fasiriba ye a y'a jira sa k'a fɔ min ye Badenya Group International ye k'an ka ɲamaw bamayɛlɛma k'a kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ minnu yɛrɛ n'a a nafa a bɛ bonya ka tɛmɛ hali tubabu nɔgɔ kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fana ka tila k'a bamayɛlɛma kuranko gɛlɛya minnu bɛ anw fɛ yan ka ɲama yɛlɛma ni ka kuran bɔ a la bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ ani min ye sigida sanuya ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye ni maa ninnu ye n'o ye Badenya Group International ye olu ka wulikajɔ olu ka kungilenna a ɲɛsin bɛ nin bɛɛ lajɛlen de ma min y'an ka cikɛlaw ye olu ka se ka nafa sɔrɔ ka foro kɔnɔna na ɲama bamayɛlɛmalen ye k'a kɛ nɔgɔ ye n'an k'a ma ko engrais n'i y'a lajɛ fana min ye an ka kuranko ye o fana gɛlɛya minnu bɛ an da la a bɛ ɲini ka san yirika bɔ fura ka se ka sɔrɔ o fana na société ye a nakan ye o ye wa a bɛna sigi k'a kungilenna kɛ nin hakilina fila ye waati ni don nataw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye jamana ɲɛmɔgɔw o kɛlen kɔ ka sɛbɛnfura ninnu fɛsɛfɛsɛ u bolo n'o y'u ka société dayɛlɛli sɛbɛnfuraw ye i b'a ye k'a fɔ u ye yamaruya di yamaruya dilen kɔ a tɔ ye sa sɔɔni baaraw bɛɛ lajɛlen nun bɛ don waasa min ye hakilinaw ye ni ɲamaw furanna ka bɔ an ka sigidaw la sanuya ani bɛnsɛya o bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen sinsinna ye wa min y'an ni balamisɛnninw ye caman bɛ an na haramu kɔnɔna don ani banaw caman ɲɛ wa an ka forokɔnɔnaw n'o y'an ka cikɛforow ye olu fana na angɛrɛw sɔrɔ ɲama sababu la wa kuranko fana an bɛɛ lajɛlen na yeelen sɔrɔ an ka sow kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ɲama sababu min ye Badenya Group International ye min ye ɲamaba ye n'o ye président directeur général ye Mohamed Doumbouya ka taa se a ka directeur technique ma n'o ye Martin Ali Berté ye ninnu hamina ye nin ye u naka ye nin ye Badenya Group International jɔnko a la waati ni don nataw kɔnɔna hali a tɛmɛ hakilina minnu filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen na ta ba la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ yan ka fɛn ye nin ko ye sɛbɛn ye fɛn min y'a salo ka bɔ min ye challenger kɔnɔna ye maa min y'a fasiri o ye Dirisa Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako wula san 32 sɛbɛnni o tɛ bila ko ye Boubacar Sidiki k'a dɔn maa se ka ko kɛ ni jigi t'i la a ko n'i y'a mɛn tubabukan na émission des titres publics année 2026 o de ye jamana yɛrɛ a mago bɛ wari hakɛ min na min ye baaraw ani katimu minnu jiri ka se k'a bɛɛ kɛ gouvernement k'a dɔn a kumana kɔrɔfɔ in sɔrɔla Bɔbɔkɛ Bile da Mali Boubacar Sidiki k'a dɔn miliyari 1,450 ani 50 i k'a dɔn o de kɔni bɛna warakata i k'a dɔn union économique
Ligue monétaire ouest africaine IMOA i k'a dɔn o mina kɔnɔ ayiwa Mali fɛ min ye a baaraw kɛcogo ye i k'a dɔn ministre a kumana n'o ye Sanu ye san 2026 Boubacar Sidiki a k'i k'a dɔn o ni san caman tɛ kelen ye sabula Mali labɛnnen bɛ sɛbɛnfuraw ani hakilina minnu dalen don baara kologiriw kama i y'a dɔn nin papiyew dilanna kabini san 2025 nka a t'i mɛn ni o ye bi ye Boubacar maa se ka nin ɲɔgɔn na koba kɛ ni sɛbɛnnen tɛ bangi la a ko bangi ba saba min bɛ Mali kɔnɔ Boubacar Sidiki n'olu ɲɔgɔnna tɛ n'olu jɔlen don jamana i k'a dɔn a kɔkɔrɔ ka se k'a dɛmɛ a bangi fɔlɔfɔlɔ y'o dɔn wa BDM SA o de bɛɛ lajɛlen jɛ bangi BDM SA ale de ye fɔlɔ ye a ɲɔgɔnna tɛ Mali kɔnɔ bangiw la sabula n'i y'a bangi ta k'a lajɛ jamana ka bangi don malidenw niyɔrɔ de ka ca bangi na ka tɛmɛ bɛɛ kan a bangi filanan ye BMS SA ye Boubacar Sidiki k'a dɔn a sabanan o de ye sɛnɛkɛlaw ka bangi ye Banque de développement agricole BNDA a ko ni bangi saba wasara min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye ka se ka jamana ɲɛtaa sabati jamana mago bɛ miliyari 1,000 ni kɔ min na nin bangi ninnu y'u dula kɔrɔ u bi se Boubacar Sidiki o de la miliyari 1,000 ani miliyɔn 450 Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa min kɔni wulikajɔw ye sabula kalo saba o kalo saba u kan ka wulikajɔ minnu kɛ o wariw dafɔlen don Boubacar Sidiki k'a dɔn sigi kelen don ka nin kɔnɔ Sanu kɔni y'a jira k'a fɔ an bi se wa nin bangi ninnu jɔra a kɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ dɔ tun kɛra Soir de Bamako wula ne y'o bila ne bɛ radar sa le radar maa min ka fasiri ye wa ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasiri don bawo an ka taa Menaka région na dɛ min y'anw ka foroba cakɛlaw ye minnu bɛ tɛgɛ bɛ ca la ani minnu ta bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la n'an k'u ma ko retraitew e ko olu sigin tɛ k'u ka assurance maladie obligatoire a service ni ka a kɔnɔ wa a ka d'u ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ko k'a bɛ ɲini ka fonctionnaire ba yiri ka bɔ minnu kɔni ye san 30 ni kɔ o y'o bɛɛ lajɛlen kɛ baara la wa min ye tɔrɔmɔɲɔ ye kalo kalo o tun bɛ tigɛ u kunna ka bila u ɲɛ ko n'u taara sɛgɛlafiɲɛbɔ la jɔn ko ala maa caman bɛ yen i n'a ka furasan sɛbɛn dɔ n'a ta la faso fɛ i yɛrɛ na dɔɔnin bɔ o min fana filɛ nin ye a bɛ ɲini ka waati bɔ bi olu sigin bɛ k'u ɲɛ jɔ anw ka jamana marabaaw la min mɛna ka région ye nin bolofara ninnu n'olu kan ka amo ni ka a labaara n'i y'a lajɛ kanamu bɛ o la ka taa se INPS ani CMSS ma i b'a ye k'a fɔ a baaraw k'u ma fɛn ye a ko la fɔlɔ koyi u ma nafa sɔrɔ fɔlɔ dɛ u ka tɔrɔmɔɲɔw di tigɛ la min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye welekan de bila bɛ u ma min ye mɛna ka ye a ko min ye olu kɔni dan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AES jamana saba o dancɛ n'o ye la zone des 3 frontières ye u bɛ o de kɔnɔna na o ni Niger faaba n'o ye Ɲaamɛ ye o n'o de ka surun kosɛbɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ amo yi a nafolo dama kana se bi ma min ye dunu ni balo ta la ni k'a sɛbɛkɔrɔ yanga wa maa caman bɛ se k'o seereya fana k'a fɔ nafa caman yela amo ko in fana na nin bɛɛ lajɛlen de y'a to sa min ye mɛna ka fonctionnaire ye ani retraitew olu ka sɔn tɔrɔmɔɲɔ ka tigɛ u kunna kalo o kalo walasa n'u taara sɛgɛlafiɲɛbɔ la u ka se ka amo n'o ye assurance maladie obligatoire ye u ka se k'a tunɔ ni ka a nafa bɔ nka min ye anw ka forobacɛ bolofaraw ye Menaka région kɔnɔna na n'o ye INPS ye ka taa se kanamu ma min ye CMSS ye k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɛ nin service bolofaraw u k'u salo ni ka taa n'a ye Menaka région kɔnɔna na walasa anw ka forobacɛ baara tigilama minnu bɛ baara la n'u b'a la ka nin tɔrɔmɔɲɔ ninnu sara yanni u sigi waati cɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la ani minnu yɛrɛ kɔni tilala baara la n'o ye forobacɛ ye n'u bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la u bɛ se ka amo nafa ni ka a sɔrɔ cogo min na u n'u ka denbaya o fɛɛrɛ ka tigɛ joona bawo n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka yɔrɔ a kɔni ala yɛrɛ de ye u sigiyɔrɔ bɛn yɔrɔ ma n'o ye région de Menaka ye a sigiyɔrɔ a kɔni ani région caman tɛ kelen ye région caman bɛ yen makama ani bonya caman bɛ u kan nka caman fana kɛra Menaka ye koyi nka ko min ye service amo ye dɛ INPS ka taa se kanamu ni CMSS ma o bolofara de tɛ Menaka kɔnɔna na fɔlɔ o bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumakan bɔ bɛ ka ɲɛsin anw ka ministre ma e yɛrɛ ɲuman i buramuso min ye colonel major médecin colonel major Assa Badialo Touré ministre de la santé développement social a ka wuli ka jɔ kɛ min ye CMSS ka taa se kanamu ani INPS ma a bolofara a ka dayɛlɛ joona Menaka o marabolo kɔnɔna na n'o ye a région ye nin ko ye sɛbɛn fɛn y'a salo ka bɔ le radar kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la nouvelle alliance o don a bolo ko siɲɛ 80 ani siɲɛ 1 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Baba Jara Baba ko a k'i k'a dɔn maa kana den dɔnkɛ k'a kɔsi i yɛrɛ ma Boubacar Sidiki k'i k'a dɔn sali an b'o kɛnɛ kan
kan sabula ma wo ma ni arajo baarakɛla ye Bouakari k'a dɔn i k'a dɔn an bɛ sali kutumu kɔnɔ a ko nka n'i ye arajo kɛ yɛrɛ ye arajo ta k'a lajɛ Bouakari a nani ka se bi ma a kɛra walankata da ye Bouakari k'a dɔn a nana ni ɲɛni ye o hali tiɲɛni o yɛrɛ ka dɔgɔ a la koyi Bouakari a ko sabula marsikalo san 1991 tuma min jamanadenw nana hi kɛ bɛɛ lajɛlen ko démocratie mankan nana wuli fa bɛɛ lajɛlen na Bouakari k'a dɔn sɔrɔli min ye arajo libre ko ye a nana boloda nka fɔlɔ min dayɛlɛla Bouakari o de ye arajo Bamakan ye Bamakan ka fɔ kunkan Bouakari a k'i k'a dɔn min ye Bamakan ka dayɛlɛli ye dɔ wɛrɛ kun tɛ koyi sabula min ye an ka se k'an dasago fɔ i k'a dɔn kuma yɔrɔ ka caya hakilinaw ka se ka fɔ sabula a bɛ démocratie de ko fɔ Bouakari k'a dɔn o waati kelen association ani parti politique caman sigira sida sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔw ni jateminɛ na min ye Bamakan ye Bouakari a nana walankata sabula min ye kunnafoni dili ye ani ko ɲɛfɔli a fanba bɛɛ lajɛlen kɛra bamanankan ye mɔgɔw tun b'u yɛrɛ ɲininka yalima bamanankan bɛ fɔ arajo la wa Bouakari i k'a dɔn Bamakan de kɛra fɔlɔfɔlɔ ye ni kana nana ye Bouakari tuma min n'a nana o fana kɔfɛ sɛbɛnnikɛlaw ani sɛbɛnkɔrɔ caman de olu laban nana kɛ réseau min ye réseau ye n'o ye arajo réseau ye i n'a fɔ réseau Fiza réseau Kayira Bouakari réseau jamana ninnu bɛɛ lajɛlen nana sigi ani association caman wɛrɛ Bouakari hali n'a sɔrɔla seko ni dɔnko don nka politique taabolo a b'o de kofɔ kosɛbɛ a bɛ démocratie dɛmɛ Bouakari a k'i k'a dɔn association libre radio libre Bamakan Bouakari ale ka wuli ka jɔ ni jateminɛ na a k'o daminɛ na a tun bɛ dɛmɛ koyi a tun bɛ dɛmɛ sabula min ye italikaw ye min ye Telenova kalo o kalo olu tun bɛ miliyɔn 4 d'u ma min bɛ se k'a to i k'a dɔn o yanga bɛ bonya u ka taa minɛnkuraw ni hakilina kuraw san an bɛ donni minɛ i ko bi min ye arajoso in yɛrɛ ye i k'a dɔn a bɛ commune den kɔnɔ min ye Maafa Hayidara Toiladu ye cɛnganaw olu tɛmɛna musonganaw tɛmɛna ye Bouakari k'a dɔn hali bi n'a ka bi olu minnu kɛra sababu ye an minnu bɛ kuma na bi ni ka anw dege ni k'an kalan Bouakari k'a dɔn an ka se ka faamuyali sɔrɔ arajo baara la an b'an ka ɲin'u kɔ Maguma Gabriel Bamari Den le beau o b'o la Si Solomasi Tɛrɛmɛsɛ Guter de la Sasa Masaduna Seuka Dedu o b'o la Abdrazak Menta o b'o la Bouakari k'a dɔn kana se fo dɔndɔni arajoso i k'a dɔn fɛn kelen man ɲi i k'a dɔn filanan dayɛlɛla sabanan dayɛlɛla naaninan dayɛlɛla an bɛ donni minɛ ko bi n'i ye Mali ta k'a lajɛ arajoso e ko a tɛ 200 bɔ de a bɛɛ lajɛlen bi sɔn kɔ Bouakari a ko i k'a dɔn min kɔni san 1990 min ye awɔ mouvement démocratique ka wuli ka jɔ olu de kɔni kɛra sababu ye min ye arajoso ninnu ye u ka dayɛlɛ Bouakari nka fɔlɔ a n'a makama a n'a bonya o bɛ Bamakan bolo ɲinɛma ka ko nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Alliance kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ taa ji min ji gansan n bɛ Tezara premier min ka na ni forme kura ye o bɛɛ bɛ ne ko bala cogo bɛ di Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma luyara da Bouakari k'a dɔn sɛbɛnfura in gana don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Alexis ko a ko i k'a dɔn ɲuman dɔnni o de ka fisa kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka galabu di i k'a dɔn maa caman ma maa minnu ye foroba baara kɛ Bouakari k'a dɔn n'u bɛ taa lafiya la n'u ye jɔyɔrɔba caman kɛ Bouakari u ka taali u k'an ka fo u k'an ka wale ɲuman dɔn ni ka bonyamasaya k'u ye a k'o de la minisiri min n'a bɛ nafolo kunna a ye wele dakɛ minnu dara i k'a dɔn lafiyabɔ la nka kɛnɛ nka min ye secrétaire général Abdoulaye Traoré chef de cabinet Burama Touré Modibo Maïga conseiller technique Hamadou Fali Janka ale ye l'impôt PDG inspecteur général Cheikh Hamala Diallo ale ye douane directeur général Joël Togo directeur national du contrôle financier Tidjane Haïdara directeur général du budget Idrissa Mahamar Haïdara ale directeur général scientifique Ye Abouya Tandina directeur des finances et du matériel Chaka Samaki DG trésor comptabilité publique ani Agisa Zulade Maïga secrétaire général syndicat du trésor ani ɲɛmaaba caman ministère de l'économie u dafalen kun don min ye dankɔrɔba yɛrɛ Alfuseni Sanu a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan
Bouakari kene bonya kunye minye o de ye i ka dɔ dumuni kɛ bonya ani karama ka segi maa minnu ye foroba baara kɛ n'u y'a bila i ka dɔ fɛ mɛnna baara la sabula tɔ baara y'o ye Bouakari i ka dɔ u bɛ taa lafiya bɔ la o tuma ɲinɛ kana kɛ ninnu kɔ u ka bonya dɛ Boubacar k'i k'a dɔn kɛnɛ in garama na a bonya muso minnu ni cɛ minnu bɛ foroba baara la n'u ye ɲɛmaya kɛ olu bɛɛ lajɛlen jɛnna k'u wakilu don Amadou Konate ale min ye douane ɲɛmaya kɛ n'a ye wala samɛ Boubacar k'i k'a dɔn sɛmɛnko ɲuman na ministre de l'économie et des finances a y'u fo a y'u wale ɲuman dɔn u ye baara min kɛ jamana ye ɲinɛ tɛ k'a kɔ a bɛ sɛbɛn tariku la yanni diɲɛ wuli cɛ maa minnu bɛ f'u kɔ i k'a dɔn olu ka se ka hakilina sɔrɔ k'a fɔ don dɔ tɛmɛna saa dɔ tɛmɛna nin jɛngana in tɛmɛna a ye nin kɛ a y'a bila nin dangan in na sanu kumanen i k'a dɔn jamanakuntigi ka foli a y'o kɛ ka ɲɛsin u ma Boubacar min ye ayiwa Assimi Goïta ye a ko tɛmɛnen kɔfɛ comité syndical trésor n'o ye Agisa Z Maïga ye o fana ye kuma ta a ko jɔnwala ni cɛbaw ni musow u ye wulikajɔ min kɛ jamana kɔnɔ Boubacar k'i k'a dɔn ɲinɛ tɛ k'a kɔ o de la u bɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn u bɛ kɛnɛ min kan n'o ye dumunikɛ kɛnɛ o dama tɛ hakili jigin don ni ka sɛbɛnni kɛ yanni sinikɛnɛ mɔɔw cɛ u ka se ka faamuyali kɛ Boubacar k'i k'a dɔn kuma min ni ninnu bɛɛ lajɛlen tilala Dankɔrɔba ye kɔrɔfɔta min ye Amadou Konate a ko jɔ ko a la u ye baara min kɛ jamana ye n'o dɔnna olu ye i k'a dɔn dɔwɛrɛ t'olu bolo foli kɔ u ye gɛlɛya sɔrɔ u ye ɲɛtaa sɔrɔ ɔ min kɔni bɛ nin bɛɛ lajɛlen kofɔ o de faso kanu ani faso ɲɛtaa Boubacar k'i k'a dɔn u ye baara in kɛ o kutumu de kɔnɔ o tuma u bɛ dugawu kɛ denmisɛnw walima douane minnu bɛ f'u kɔ ɲɛmaa wɛrɛ minnu bɛ f'u kɔ Boubacar baara bɛ se ka nɔgɔya olu bolo cogo min Amadou Konate ko ten nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le radar kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ waati wɛrɛ le radar an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako la Youssou Konate nin y'a ka fasiri ye Youssou ko kalabanji maa 6 e ko tɛgɛ ma da u kuncɛ la wa min ye Kucala région ye commissariat min bɛ yen commissariat n'a ka cɛdenw jɔn ko ala a mɛnna sa maaw bɛ taa u ka jalakili sɛbɛnw n'o ye damakasi sɛbɛn ye n'an k'a ma ko plainte n ka moto bɔsila n na walima n natɔ sira dala n ye n ka telefɔni ni n ka wari min kun bɛ n kunna o salu la ka bɔ n dufa la nin bɛɛ lajɛlen dama da o faralen ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ min ye commissaire de police Ater Ag Amidi ye a n'a ka cɛdenw Kucala commissariat kɔnɔ u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ in a kɛra janvier kalo a kun fɔlɔ o kɛra janvier kalo tile 19 san 2026 kun filanan o kɛra février kalo tile 6 san 2026 kelen o kɔnɔna na i b'a ye a kɛra sabu ye maa 6 u ka se ka taa tɛgɛ da u ka ten ŋami k'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'u don bɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ baara in yɛrɛ kun fɔlɔ a bolodala cogo di dɛ bawo n'i y'a lajɛ min ye janvier kalo tile 19 ye min ye kunnafoni sanuman sɔrɔlen kɔfɛ maa jugu ninnu minnu kun bɛ sira da Sikaso sira ani Kucala sira ni ɲɔgɔn cɛ Sikaso ni Kucala ni dancɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ninnu ka siratigɛ a barika kun sɛbɛkɔrɔ giriyalen bɛ yen u bɛ maaninfinw u bɛ mobiliw lajɔ cogo min na u bɛ motow lajɔ ten i mana lajɔ u b'u bɛɛ lajɛlen bɔ kelen kelen k'u firi u disi kan k'u ka telefɔniw n'u ka nafolo ani nafolomafɛn wɛrɛw k'a bɛɛ lajɛlen salonni ka tunu ni a ye maa saba fɔlɔ min minɛna janvier kalo tile 19 san 2026 o ye toit ninnu tɔ bɛrɛla o toit masurun o ye toit surunya NND o si bɛ san 19 na IT o bɛ 19 na SK o ye san 33 ye wa n'i y'a lajɛ tɛgɛ dalen kɔ ninnu kan u minɛna yɔrɔ min na i bɛ yen dɔn wa k'i min bɛ Kucala n'a bɛ wele ko Sinzina plateau Kucala o tɛgɛ taara da u ka yen de u minɛlen i b'a ye k'a fɔ u y'u sɛbɛkɔrɔ ɲininka ɲininkali barika bonyalen e ko u kun tɛ fɛ k'u dala cɛ wa kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ u ye jɔnwala fɔ bawo min ye commissariat brigade de recherche maaw ye olu ma salaya nin baara in bɔla ka kɛ janvier kalo tɛmɛlen tile 19 san 2026 février kalo min filɛ an kunna o tile 6 san 2026 kelen in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ maa saba wɛrɛ tɛgɛ dala olu fana kan fɔlɔ o ye BB san 46 SD san 26 ASS o ye san 34 ninnu bɛɛ lajɛlen u minɛna ka tila ka mobili 2 minɛ u juru la ka taa se pistolet automatique dɔ fana ma u kɔni u n'a charrière kisɛ den 7 yela o kɔnɔ o bɛ minɛ waati min na n'i ye nin sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin b'a jira k'a fɔ ninnu kɔni kɛn bɛ ka suna tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna Kucala ani Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ la sira in bɛ tigɛ sanga n'a ka waati n'u ma yiribaw tigɛ ka bɛn sira kan aw bɛ na k'a bɛ sumaya ka yiri ninnu salo ka bɔ yen wala a ka tɛmɛ sira sɔrɔ o bɛ sin ka bɔ tu la ten ka marifa jɔ maaw na k'u bɛɛ lajɛlen ka maramafɛnw salo a fɔ min y'o ka nafolo
nafolomafɛnw ye o salo ani dufa kɔnɔ nafolomugu k'a bɛɛ lajɛlen salo ni ka taa n'a ye nin b'a jira sa k'a fɔ min ye Kucala commissariat ye commissariat n'o ye ATR Ag Amidi ye a n'a ka cɛdenw brigade de recherche maaw olu bɛɛ lajɛlen ye baara ɲuman kɛ nin bɛna kɛ sabu ye Kucala ka denw bɛɛ lajɛlen ka se ka sunɔgɔ sa walima i ka taama kɛ ka bɔ Kucala ka taa Sikaso k'a sɔrɔ i ja ma tigɛ i kuma si ma tiɲɛ nin ye sɛbɛn tɛmɛ n'a y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusu Konate a ka fasiri Batiriki somin gele do fana k'a fɔ min kɔni ye baninko ye i k'a dɔn Bamanju u saradalen do bingani kɛwalew i k'a dɔn caman de bɛ yen min ye do i la n'a lamini ka taa fo Fana fo Segu mara la u kelen bɛ ka tu kɔnɔna fa tewu Batiriki k'a dɔn o tuma u k'u labɛn an natɔ do kama sɔrɔ su bɛna sɔnni o siga t'a la Batiriki waati n'a ka waati ma nɛgɛ ɲɛ 21 minutes 30 Burapele ale bɛ se ka na kumaso kɔnɔ farikɔnɔjɛ k'i sɔn ni daw kan Hamɛdi y'an dɛmɛ jaw la nka fiɲɛ tulukala o kun bɛ Dankɔrɔba bolo Gibson control i k'a dɔn ni Ala sɔnna ntɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan sɛbɛnfuraw i k'a dɔn olu bɛ bɔ olu lakali wa salam